Min sinna ka nin château ta ka na di an ma ko aw kɛnɛya. Vive la transition du Mali, vive la transition du armée du Mali. Barikon ye 50 ye. Yanni ji yɛrɛ ka na, an bɛ na maɲamako la, si ka taa yɔrɔ la, n bɛ juru ɲini, n bɛ si ka si, n tɛ dumuni sɔrɔ k'a dun. Y'a mɛn, n taara juru ɲini, n t'a sɔrɔ. Y'a mɛn, n ka denmisɛnninw bɛ si, u bɛ si, u bɛ tilen, u tɛ dumuni kɛ. Ala ka si ni kɛnɛya d'aw ma, yarabi. Fɔlɔ, an kun bɛ si robinet da la k'an ka denmisɛnninw to so ka sababu kɛ jiko gɛlɛya ye. Sisan, an yɛrɛ bɛ taa ka sunɔgɔ, i bɛ ka bidon di den ma, a bɛ taa fa ka n'a d'i ma, i b'i yɛrɛ lahinɛ n'a ye. O yɛrɛ gansan kama, an bɛ Hasimu fo.